Marabolo ani togodaw kibaruyaw amanga babu daminɛ no o ye an bɛ taa duwanzakaw fɛ yen duwanzakaw ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ sa jɛrɛ senfɛ jɛrɛ b'a to sa min ye u ka dugudenw bɛ se ka kisi kasaraw ma ani waliya cɛjugu kɔlɔlɔ ma cogo min na fɛɛrɛ in sigira sen kan sa u yɛrɛ ka préfet ale kɔni tun bɛ ko in daminɛ don ale tun b'a kɛnɛ kan ni o ye Mamadu Boyasi ale yɛrɛ tun bɛ ko in kuncɛli kɛnɛ kan ale ni colonel Sidiki Denɔ olu fana tun bɛ yen baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sa service technique fɛ baɲumankɛtɔn ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ adamadenya tɔbɔtɔli baara kɛ yaasa ko gɛlɛnw ni ko minnu bɛ yen bi n'olu bɛ na ni degun ye mara sigili kow la sa o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na duwanza a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na ɲɛfɔli ka k'u ye waati ni waati u bɛ se ka ko gɛlɛnw kunbɛn cogo min na o baabu ye tali kɛ o la jɛrɛ fɔlɔ maa minnu bɛ yen ni jabɛti bana b'olu la Masinakaw fɛ yen o kɛra Masina kunungo kari u yɛrɛ ka CSRF kɔnɔna na laadalatigiw min ye dugudenw ye ale ni muso ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen nana jɛrɛ in kɛnɛ kan a kɛra sa kimɛli ye kimɛli bɛ tali kɛ jɛkulu min yɛrɛ sigilen don maa minnu bɛ yen bi ni olu ye garisigɛ kɛra jabɛti bana ye u ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ka baara kɛcogo la cotisation kow dɛmɛ bɛ bɔ yɔrɔ min na ka d'u ma mairilakaw yɛrɛ y'a jira sa ko bɛna wuli ka jɔ kɛ ka se k'u dɛmɛ cogo min na docteur Musa Abdulaye Jara ale yɛrɛ y'a jira sa ka fɔ ko nin baara min sigilen filɛ sen kan nin ko nin ka ɲi kosɛbɛ o la o b'a to sa maa minnu bɛ yen n'olu garisigɛ kɛlen don jabɛti bana ye u ka lakɔlɔsili bɛ se ka kɛ yaasa gɛlɛya kana don bana in na Kulukoro marabolo kɔnɔna na min ye jagoya baara min bɛ ta ka ɲɛsin maaw ma o tɔgɔla don sigira sen kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ sa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na min ye waleya minnu sigilen don bɔlɔlɔ sanfɛ bi n'o bɛ jatigɛ walew ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na baara ninnu na sa an ka sigidaw la sa ka se ka olu la faamuya ENDA ale ni jɛkulu farala ɲɔgɔn kan sa ka fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ mun kan ka lawaleya san 2023 k'a daminɛ o la sa ka taa san 2027 la baara in a ɲɛmaa tun maa min bolo sa o ye Kulukoro gouverneur ka directeur de cabinet n'o ye Momar Asagayidu Aidara ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ani laadalatigiw ni dugutigiw bɛɛ lajɛlen yaasa maaw bɛ se ka kɔlɔsili kɛ cogo min na sa maa minnu bɛ yen ni degun bɛ ka s'u ma k'u ta k'u bila jagoya baara la k'a tɔnɔ bɔ o bɛ se ka ban cogo min na Kulukoro marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na donbolo kɔni kɛra sa min ye balo ale ni minɛn wɛrɛw k'olu ta k'a di maaw ma maa minnu bɛ nin degun in kɔnɔna na u bɛ se ka kisi cogo min na denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'o ye geribudenw ye olu fana ye donbolo dɔ sɔrɔ maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu fana donbolo dɔ dir'u ma ka taa se lujurabaatɔ olu ma Kulukorokaw fɛ yen Motikaw ka hakili jagabɔ fɛɛrɛ dɔ sigilen don sen kan sa nin waati na min ye Moti yɛrɛ a yɔrɔ salimaw olu de yeli ko ta na sira fɛ n'o ye tourisme ye a yɛrɛ sa ka fɔ ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ bi ka ɲɛsin min ye lakanabaliya ma lakanabaliya o de kɛlen k'a to bi min ye maa caman tɛ taa Moti mara ale kurun kari tuguni ka don a kɔnɔna ka taa yɔrɔw lajɛ min ye giliw yɛrɛ caman yɛlɛmana ka kɛ baara wɛrɛ kɛla ye bateau minnu fana bɛ n'o tun ye kurun ye olu taali n'o segiliw fana gɛlɛyara kosɛbɛ yaasa ka se ka tɔnɔbɔ ko in na sa giliw yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan boloma yɛlɛma bɛ se ka sigi sen kan cogo di Moti bɛ se k'a ka baara kɛ cogo di Motikadenw yɛrɛ bɛ se ka Moti dugu kɔnɔna ni Moti marabolo lajɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔngɔnɔdugu ninnu lajɛ ko k'o fɔrɛw sigi sen kan o hakili jagabɔ min bɛ sen na sa o kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko a ka ɲi kosɛbɛ kuma tɛ ba falen don nin waati na min ye kurun ni pinasiw ye olu ka don ba la baara in ka se ka sigi sen kan Buguni gouverneur kunun ko min ye biennale sportive bannen ale ye a ka maaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Salamatu Mayiga tɔgɔla so la ka foli ta ka ɲɛsin u ma u nana sa ko k'u ye jɔnjɔn min sɔrɔ k'a b'u fo la ko nin ye Buguni siɲɛ fɔlɔ ye ka na nin jɛrɛ in kɛnɛ kan a régionnama sabula Buguni yɛrɛ tun tɛ région ye fala ye yaasa ka se ka min denmisɛnnin minnu nana nin kɛnɛ kan sa ka galabu d'u la gouverneur y'a jira sa k'a b'a ɲini fɔ ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan kuma tɛ Buguni yɛrɛ natɔ don biennale la o labɛnw fana u ka se ka o sigi sen kan k'u jeniyɔrɔ fin o la min ye farikolo ɲɛnajɛ ministre a y'o fɔ jamana ɲɛmaaw ye kɛnɛ min sigi sen kan nin ye k'olu fana fɔ o la k'u ye min sɔrɔ k'u ma jɔ a la han ko siɲɛ wɛrɛ Buguni mina na fɛ an fana ka biennale coupe bɛ Buguni bolo o fala ye an bɛ to o so